ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen bi an sigikun o ye tubabu minnu tun ye Mali ci ka Mali danbe bɔ a la ka taa turosiw bila Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n'u tilara ka Mali kariti k'a bɛɛ lajɛlen kɛ wuruzi ye ko Mali bɛ wuruzi de kɔnɔ cela veut dire que Mali bɛɛ minɛna olu de ye nin kariti in dilan ko Mali bɛɛ kɛra wuruzi ye bi grâce à Assimi o nana k'a kɛra verti ye k'a kɛra vert ye an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen min ye comment ça s'appelle Kidali lakana bɛ an ka sɔrɔdasiw bolo bi turosi fɛn fɛn tun bɛ Kidali kɔnɔ u y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'an ka kaw minɛ i y'a faamuya b'a la ka tila ka population bila condition kɔnɔ population minnu tun bɛ yen ni dumuni t'u bolo ka dumuni d'u ma ka tila i y'a faamuya b'a la bana tun bɛ mɔgɔ minnu na k'olu furakɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ ka nin bɛɛ kɛ Kidali kɔnɔ bi Sema turosiw u y'a bɛɛ faga population minnu tun bɛ ni gɛlɛya b'u kan ni turosiw tun y'u sɛgɛn i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔdasiw donnen Kidali u ye dumuni d'u ma ka ji d'u ma ka tila k'u bɛɛ furakɛ n'an bɛ taa an bɛ se jigitugu masa Asimi Koyita an ka foli b'i ye ni tun ma na a tɛ jɔ n'an bɔra yen min ye sɛnɛkɛlaw ye Asimi ye 10 milliards de d'u ma sɛnɛkɛla minnu bɛ kɔɔri sɛnɛnaw Asimi ye 10 milliards de compter ka d'olu ma k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye jigitugu masa an b'i fo an bɛna an da don o fana la n'an bɔra yen min ye Niger nka cɛ Niger bɛ ka koda Faransi kan bi a ka bon hakili ma Niger o bɛ ka koda Faransi kan bi a ka bon hakili ma c'est pour cela que Faransi bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa Abdramane Tchani bɛ se ka bɔ yen parce que u b'a dɔn ko cɛ don danbe b'a la a b'a faso fɛ o de la i ma ye hali bi Faransi bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka taa jigin Côte d'Ivoire Faransi sɔrɔdasiw bɛ ka taa Côte d'Ivoire walasa i y'a faamuya b'a la u bɛ se ka Niger ɲagami cogo min na mais Ala tɛ sɔn kira tɛ sɔn parce que Niger ma foyi ɲini lafiya kɔ Niger ma foyi ɲini basigi kɔ aw tɛ se c'est que hali jamana min tɛ Faransi o tɛ se Niger la bi n'an bɛ taa an bɛ se an b'an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Burkina Faso olu ni Ado bɛ ɲɔgɔn na Burkina ni Côte d'Ivoire olu bɛ ɲɔgɔn na bi o kɛra sinamaw ye n bɛ min fɔ Alassane Dramane Ouattara ye comment ça s'appelle Ibrahim Traoré ma foyi ɲini Burkina ka segin a danbe kɔnɔ e dun b'a la ko faut que Burkina ka sa jɔnya de la o tile banna pewu Burkina bɛ ka ɲini ka segin u danbe kɔnɔ Burkina bɛ ka ɲini y'a faamuya b'a la ka hɛrɛ ɲini k'a di Burkina ma Ado b'a la ko Burkina bɛ u ka sa jɔnya la o tɛ marché o Ado bilahi n'i ma nin sira in bila malo b'a kɔfɛ Ado Burkina ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn na bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la n'an bɔra yen jugusagodenw ka jugusagoden Issa Kawujimi ale fana bɔra panpan na tuguni komi tinɛni ko gouvernement dɛsɛra dɛ a donna ta n'o de fɔ ko danga min bɛ e kɔ a bɛ ku e la ne ma taa yafa ɲini i muso fa fɛ bilahi e bɛ fini bila yan i y'a faamuya b'a la k'a kɛ fatɔ ye walima i bɛ kɛ handicapé mental ye bilahi gouvernement min bɛ a dɛsɛra Mali carte bɛɛ kɛra vert ye bi i bɛ n'i sigi c'est pas la peine quoi mais foyi tɛ Kawujimi na journaliste hɔrɔn kolon minnu bɛ taa Kawujimi ɲininka fɛn bɛ olu de la liberté des petits patata liberté ma jamana si jɔ o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ liberté ye jamana min jɔ a tɛ yen o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ démocratie ye jamana min jɔ n'a ye jamana min jɔ e kana fɔ ne ye a tɛ yen jamana tɛ yen démocratie ye jamana min jɔ a tɛ yen a tɛ diɲɛ kɔnɔ jamana bɛɛ jɔra y'a faamuya b'a la kolon ni fasa de kan dictature Mali de kɔnɔ a ye kuma da di mɔgɔw ma liberté zubi liberté tɛ jamana jɔ démocratie ma jamana foyi jɔ diɲɛ kɔnɔ a ye jamana min jɔ e kana fɔ ne a tɛ yen e tubabu minnu b'a la ko démocratie olu de y'an faw faga k'an baw faga ka taa an ka nafolow suɲa joli min bɔnna ka bon hakili ma o ye démocratie ye wa o ye liberté ye wa olu ka jamana jɔlen kɔfɛ o lafiyalen ko démocratie tɛ jamana jɔ Issa Kawujimi n bɛ ko da e kan bi garankɛ ma min da bagolo kan komi i tɛ kuma mɛn bilahi n bɛna kalo kelen de video kɛ e kan komi n ye min kɛ Buba fana la ka Buba fana kɛ fatɔ ye n bɛna e fana kɛ handicapé mental ye k'a firi ala jugu bɔnɛ ma wolo 4e vice président de CNT i tora panpan na komi tinɛni ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma hali ni e donna arijinɛ kɔnɔ e bɛ boli ka bɔ lagasa n bɛ ko da e kan bi garankɛ ma min da bagolo kan ne balimaw bi an sigikunba i y'a faamuya b'a la o ye Mali kariti ye tubabu minnu tun ye Mali ci ka Mali danbe bɔ a la ka taa turosiko kɛlɛ wuli Mali kɔnɔ ka tila ka na sɛbɛn ko Mali bɛɛ cira Mali bɛɛ minɛna Mali bɛ wuruzi kɔnɔ
i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ 2012 hein? Non k'a daminɛ 2012 ka na fo i y'a faamuya b'a la 2015 ko Mali bɛɛ kɛra wuruzu ye Mali bɛɛ cira ka ban pewu o ye nin carte de bila an ɲɛ t'a la ko Mali tɛ yen tuguni n'o ye nin carte dilan dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ yen tuguni jamana bɛɛ bɛ jugu bolo i y'a faamuya b'a la nin tun ye k'a daminɛ 2012 ka taa fo 2015 walima 2018 k'an ka carte bɛɛ kɛ nin ye jamana foyi tun tɛ an bolo i y'a faamuya b'a la voilà an bɛ bɔ yen an bɛ non k'a daminɛ 2012 k'a daminɛ 2012 ka na fo 2018 a filɛ k'a daminɛ 2012 ka na bila 2018 la Mali carte tun ye nin de 2012 ka na bila 2018 la Mali carte tun ye nin de c'est à dire que Mali bɛɛ tun minɛna Mali bɛɛ tun minɛna fo Segu i y'a faamuya b'a la Kulukɔrɔ Kayi Bamako Buguni Sikaso Mali tɔ tun tora nin de k'a daminɛ 2012 ka taa bila comment ça s'appelle 2018 la nin de tun bɛ Mali tun ye nin de Mali tun ye nin de a filɛ Mali carte tun ye nin de tubabuw ye an faso ci i y'a faamuya b'a la jamana tun t'an bolo tuguni k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la Segu Kulukɔrɔ Kayi Bamako Sikaso ninnu de tun b'an bolo nin dugu ninnu de tun b'an bolo an bɔra o la k'a daminɛ 2018 ka na bila 2020 na Mali carte kɛra nin de a bɛɛ kɛra wuruzu ye Mali bɛɛ tun minɛna Mali tun tɛ yen tuguni i y'a faamuya b'a la Toroso tun ye Mali fan bɛɛ minɛ Mali yɛrɛ tun tɛ yen tuguni parce que mɔgɔ tun tɛ jamana kun na aw ɲɛ b'a la k'a daminɛ 2018 ka na bila 2020 na Mali tun tɛ yen tuguni bilahi ni Asimi tun mana o tun b'an bɛɛ faga ka ban Asimi nalen ni bi cɛ Mali carte kɛra nin ye Asimi nalen ni bi cɛ Mali carte kɛra vert ye binkɛnɛ jamana bɛɛ kɛra an ta ye Mali fan bɛɛ minɛna tubabuw bɔra ka nin carte fana dilan sisan u ɲɛ b'a la baara kɛra jamana bɛɛ minɛna i y'a faamuya jamana bɛɛ kɛra Mali sago ye o y'an ka carte segin a nɔ la o b'a yira k'a fɔ bi Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye sɔsɔ cogo t'a la an ka carte kɛra binkɛnɛ ye kunu joli tun don mais bi a kɛra binkɛnɛ ye grâce à qui Assimi Goïta jigitugu masa k'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ slogan kelen Assimi kana bɔ fanga la an b'o ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka nin kɛ kumada ye bɛɛ ka nin kɛ la ilaha illallah ye Assimi kana bɔ fanga la Assimi ka to fanga la élection kana kɛ Assimi ka sa fanga la yani Assimi kana Mali carte bɛɛ tun ye wuruzu ye a filɛ yani Assimi kana Mali carte bɛɛ tun ye nin de jamana tun tɛ yen Mali bɛɛ tun minɛna Mali bɛɛ tun cira sɔɔni o tun bɛna maliyɛn bɛɛ faga Mali tun tɛ yen a carte filɛ nin mais Assimi nana i y'a faamuya b'a la 2021 ka na bila 2023 la Mali carte o y'a segin a nɔ na fo ka tila ka a kɛ binkɛnɛ ye cela veut dire que hɛrɛ bɛ Mali fan bɛɛ fɛ Mali dugukolo bɛɛ kɛra an ta ye Mali fan bɛɛ kɛra maliyɛndenw ta ye an ka contrôle bɛ Mali fan bɛɛ fɛ Assimi Goïta ni tuma na a tɛ jɔ ni tuma na a tɛ ɲɛnabɔ ni tuma na a tɛ lafiya an b'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin kɛ kumada ye Assimi ka to fanga la fo saya élection kana kɛ Mali kɔnɔ tuguni parce que élection kɛ kun ye ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini kana bila jamana kun na mɔgɔ ɲɛnama bɛ yen déjà jamana bɛ ka segin a danbe kɔnɔ maliyɛnden bɛɛ ka nin kɛ kumada ye Assimi ka to fanga la fo saya Assimi kana bila tubabu minnu b'a la ko an ka taa élection na coup d'état kɛra olu ka jamana la n t'a dɔn depuis 1960 De Gaulle tile la De Gaulle ye coup d'état kɛ ka n'i sigi Faransi kunna a ye san 15 de kɛ Faransi kunna ka Faransi bila arrêt sanfɛ a bi anw ka masakɛ nana même pas san 2 k'o k'a bila ko élection ka kɛ Mali problème tɛ élection ko ye Mali problème tɛ i y'a faamuya b'a la Mali problème ye mɔgɔ ko de ye mɔgɔ b'an bolo bi jamana bɛ ka jɔ sonyani bɛ ka dabila Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye Mali bɛ ka bonya bi i y'a faamuya la Mali bɛ ka jɔ bi an bɛ taa mun élection na ka taa an ka wari tiɲɛ élection tɛ yen an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ ka nin kɛ kumada ye Assimi t'a bila bi an tɛ taa élection na bi élection tɛ kɛ foyi foyi tɛ kɛ Assimi ka to fanga la Mali fan bɛɛ b'an bolo bi
Mali contrôle be Mali territoire be kan bi Mali contrôle be Mali fan be fɛ bi Mali carte o kɛra binkɛnɛ ye kunu Mali carte tun ye wuruzu de kunu Mali tun tɛ yen kunu Mali bɛɛ tun minɛnen don turɔsiw fɛ Asimi turɔsi bɛɛ faga ka ban pewu an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali kɔnɔ bi o bɛ ka Kidali fan bɛɛ contrôle n'an bɛ taa an bɛ se Asimi Ala ka barika don i la ni tuma na an tun tɛ lafiya ne balimaw an donna Kidali an bɛna o vocal k'a la a k'a lamɛn an b'a bɛɛ yira aw la bi mais i ko sɔrɔ ko k'a minɛlen kɔfɛ ko Mali armée ye mun kɛ k'a minɛna cogo di ko kɛra cogo di kɛlɛ ye waati joli ta même si c'est pas encore officiel basi bɛn bon kɛlɛ yɛrɛ an ka mugu wuli ɲɔgɔn na yɛrɛ a ma tɛmɛ une heure et quelque a ma tɛmɛ o kan malgré que MINUSMA y'a yɛrɛ kɛ comme o y'u ka armes ta k'a sɔrɔ o ma taa ni armes ye o ye armes bɛ to kan kɔnɔ o ye missiles t'u bolo kan kɔnɔ batterie anti-aérienne très sophistiquée o y'a t'u bolo parce que comme an y'a dɔn cogo di k'u ka batterie anti-aérienne min dil'o ma que c'est très sophistiqué parce que an y'u bunde min an sera ka kelen ɲɛnɛma sɔrɔ o digila européen la trop parce que o ka technologie le t'a la ten a technologie an b'a dɔn a bɛna tila n'an ka partenaires cɛ o ye jɔn ye Russie su bɛna technologie sɔrɔ kɔrɔmuso ka di fo anitiri bɛɛ ni pasi a ɲɛfɔ an ɲɛna parce que sɔrɔ t'a sɔrɔ mɔgɔ caman dara kɔrɔmuso ye layibu spécialité a bɛ réseau sociaux kan fan bɛɛ ne yɛrɛ y'a lamɛn wulada nin na ok n bɛ kɔsegin a kan n ko ka MINUSMA ta k'a la MINUSMA bɔlen entre 6h et 7h combat yɛrɛ an ka mugu wuli ɲɔgɔn na yɛrɛ face à face aw filɛ nin an filɛ nin ye parce que au début u ɲɛna ko komi u bɛ kan kɔnɔ abri b'u bolo k'u bɛ se ka résister bon olu t'a dɔn an sigilen bɛ ni nin ye o et puis fɛn min yɛrɛ ye combat lase une heure et quelque parce que i b'a dɔn sufɛ o ye mine de don ka kan entouré donda kelen bɔda kelen de bɛ yen mini tun tɛ yɔrɔ min na mais olu tɛ fɛn min kalama drone bɛ yen minnu bɛ se ka mine ciblé ni sow t'a kɛrɛfɛ ka gosi mine fɛn fɛn b'a yɔrɔ la a bɛɛ bɛ wuli bon an y'o de kɛ ka kan kɛrɛfɛ yɔrɔ déminer fɔlɔ e sɔrɔ ka kan attaquer sisan kolo ni fasa ka kan minɛ o la a ma tɛmɛ une heure bɛɛ quelque ka kan minɛ o la kan foyi tɛ MINUSMA ka terroristes bolo parce que n b'a fɔ MINUSMA ka terroristes parce que c'est clair et net maintenant MINUSMA est partenaire des terroristes siga foyi t'o la ni mɔgɔ min ko k'i bɛ siga bila o la e tɛ ca ɲinina ye e b'i ɲɛna kuma le ɲinina san kɔni parce que ka bɔ terroristes jɔlen filɛ da la MINUSMA bɛ ka bɔ MINUSMA bɔlen terroristes donna u yɛrɛ ɲɛna et en plus MINUSMA ma taga ni a ka armafɛ foyi ye u taala ka munitions to yen u taala ka batterie anti-aérienne 7 le to yen et o batterie anti-aérienne bɛna kɛ sababu ye avion tɛ se ka don danse la olu yɛrɛ bɛ avion olu t'a dɔn Mali armée ye fɛn min ye avion bɛ yira la télé la ani avion minnu bɛ yen kelen tɛ o depuis Mali yɛrɛ bɛ yen avion min wulila Kidali kunna kunu depuis Mali yɛrɛ bɛ yen Mali ye kɛlɛ kɛ ni jamana wɛrɛw ye Mali ye terroriste kɛlɛ kɛ san 10 ni kɔ mais kunu avion min wulila a ɲɔgɔn ma deli ka wuli parce que avion 50 le wulila ɲɔgɔn fɛ hélico de combat ani hélico de force spéciale bila ka jigin juru fɛ ani ni comment on appelle quoi 27 flingueurs nous a bɛɛ lajɛlen den 50 fo pilote yɛrɛ bɛ o bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ko ni cible to yen ma fo tun b'a fɔ la ɲɔgɔn ɲɛna cette cible ne talen ye tellement que an y'u bunde kunu donc a ma tɛmɛ une heure et quelque mais mun de ye combat jɛnya fo nin yɔrɔ nin na i b'a dɔn mɔgɔ minnu wele jitaw de don n'a gɛlɛyara dɔrɔn o bɛ boli ka yɛrɛkɛ komi tenue t'u la o bɛ yɛrɛkɛ population civile la maintenant n'a fɔra ko Kidali dugu kɔnɔna dɔrɔn tɛ o Kidali dugu kɔnɔ dugu misɛnnin i b'a dɔn dugu misɛnnin ka ca o bɛɛ bɛ jate Kidali de fɛ donc o de bɛ sen na fo sisan mais mun de bɛ ka ratissage ni janya dɔ wɛrɛ tɛ population civile kana degun sɔrɔ a kɛ kun de y'o ye et puis yɔrɔ dɔw bɛ hali sini n'u ta la n'u ye waatini kɛ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn o bɛ min don n'u ye waatini kɛ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn o bɛ min don hali n'u ye une heure de temps kɛ yɔrɔ dɔ la tellement que jitaw de o bɛ min de don k'u yɛrɛ entouré donc n'aw m'aw yɛrɛ kɔlɔsi k'aw bɛ girin ka taa dɔrɔn u sago ye min ye o b'o sɔrɔ parce que u sago ye min ye Mali mobili dɔ ka don mine dɔ kɔnɔ ka sauter ou bien Mali avion dɔ ka bin là o b'a kunnafoni ta ka d'u ka médiaw ma mais alhamdulilayi jusqu'à présent o ma se k'o sɔrɔ et puis sape n b'a f'i ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ k'i ma kunu combat fo kana se bi ma ko Mali sɔrɔlasi hali kelen binna
galon de jogini koni be mo do jogina a jogini do ta ka jugu do ta ma jugu me hali minu ta ka jugu bolo tigeta la sentigeta la kise donna kise be bo avec frake atigi yara be to yanka wuli ka do aka kelela donc c'est ça qui est ça mo si kana na unegeni kuna foni nyaga milen doy ko no ko terroriste yere dama be kele kala kan no fe o kuna foni be femi no fe kabla malien kuna ko ja le ministre tala depuis kunu halibi kambe terroriste le bol c'est faux et c'est archi faux. Et les deux notables de Kidal qui est tombé là, c'est faux, ce ne sont pas des notables, c'est des terroristes, mais ils font partie de la famille Ntala. C'est tout. Ils sont tombés avec les armes et des munitions, des gilets de balles attachés à leur poitrine. Donc c'est des terroristes. Quiconque prend arme contre l'armée malienne et l'ennemi du Mali, tu seras abattu à mort. C'est tout. Ok, Ben. Voilà, ne balma ou awere boraka a an balimakɛ lamɛn min bɛ tɛrɛn kan an ka sɔrɔsi kɛ min bɛ tɛrɛn kan i y'a faamuya b'a la a ye kunnafoni ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ka ban pewu bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ mali ye kidali bɛɛ minɛ kidali kɛra mali ta ye turɔlisu fɛn fɛn tun bɛ yen an y'a bɛɛ faga ka bɛɛ kun ci ka bɛɛ da faga marama fɛn fɛn tun b'u bolo an y'a bɛɛ récupéré an bɛna o fana yira aw la azawa drapeau sirilen b'u ka marifaw la min ninnu donna kan kɔnɔ k'u tɛ bɔ i y'a faamuya b'a la an ye sanpɛrɛn jigin u kan k'u bɛɛ faga k'u bɛɛ susu k'u ni cɛncɛn kɛ kelen ye k'u ni dugukolo kɛ kelen ye miseli an y'a jigin u kan k'u bɛɛ batari sauté ye an ka min ninnu kɛlɛkɛminɛn minnu an y'olu fana minɛ filɛ an ɲɛ bɛ kɛlɛkɛminɛn na ninnu bɛɛ minɛna voilà azawa drapeau a bɛ na sisan a sirilen b'u ka marifaw la a tɛ kɛ mali sɔrɔdasi la bi jamais l'armée monte en puissance a lajɛ dɛ nin bɛɛ minɛna kunu lance roquette voilà azawa drapeau filɛ n'u ka marifa la a ɲɛ b'a la on y avait Azawa drapeau là. C'est moi trop sous drapeau. Voilà. Ah, tu as oublié qu'un comme ça. Attention, on y va là. Il s'est emboué, il n'y a pas là tout dit. On y va là. Tu as oublié qu'un quand, tu as oublié qu'un là. Mougouni qui sait quoi. D'abord, Agnès Sema trop sous Befara, quelqu'un mina mounou fana tombeau pour l'anya récupérer. Minissima. O tun ye miseliw de to i y'a faamuya b'a la sema torosu bolo o ye kan bila i y'a faamuya b'a la ka miseliw to yen ka kɛlɛkɛminɛn jugubaw to yen walasa sema torosu bɛ se ka tiɲɛni ladon an kun cogo min na mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ an ka faamaw tun ye nin ko in bɛɛ dilan ka ban pewu u yɛrɛ b'a dɔn ko janfan bɛ minisima bolo u y'a dɔn ko minisima ye torosi de ye minisima ye kan bila dɔrɔn ka cɛ sema torosu taara don ye an y'u bɛɛ susu k'u bɛɛ faga minnu fana bolila k'u bɛ taa alizeri an y'olu bɛɛ faga minnu fana tun bɛ ka minuw don ka bɔmu don dugukolo duguma an ye bɔmu bɛɛ ci n'an ka dɔrɔnw ye ka sɔrɔ ka olu ɲɛnamaw minɛ bi an ka contrôle bɛ kidali bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ sɔni an bɛna tɛmɛ kidali ko kuma la parce que kidali bɛ mali bolo bi nin tile fila la an bɛ taa sali fete yen ka taa saga ɲimi ye ka taa misiw faga ye ka taa dɔn kɛ yen nɔ ka taa fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yen depuis musa tile la président ma deli ka se kidali mais asimi bɛ kidali kɔnɔ bi depuis musa tile la ka na bila fo buwa tile la président sema don kidali mais asimi bɛ kidali kɔnɔ bi asimi yɛrɛ bɛ kidali kɔnɔ bi an b'a fɔ ala ka barika don asimi na n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle sɛnɛkɛlaw mɔgɔ minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ asimi bɔra ka 10 milliards di olu ma k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye walasa sɛnɛ bɛ se ka ɲa cogo min na asimi walahi c'est que i ɲɔgɔn tɛ yen quoi walahi bilahi ɲɔgɔn tɛ i bɛ baara la mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma i bɛ cɛsiri la mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma waati min na gɛlɛya bɛ an kan tɔɔrɔ bɛ an kan président bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ jamana ye 10 milliards o de dira sɛnɛkɛlaw ma a sɛnɛkɛlaw ni dusu b'u kɔnɔ bilahi kɔɔri bɛ ɲa ɲina fo k'a dama tɛmɛ ya hɛrɛ bɛ sɔrɔ quoi an b'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye wari min dira aw ma a y'aw jija k'a k'a kɛ cogo la président bɛ baara la a bɛ ka bɛɛ de dɛmɛ ji bɛ ka di mɔgɔw ma sɛnɛkɛlaw bɛ ka dɛmɛ armée bɛ ka sa jamana bɛ ka récupérer asimi bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen de la bi
n'a ma ɲɛ ko président cɛsiri nin cogo la an fana kan k'an sɔn jugu k'o bila poubelle kɔnɔ ka sɔn ɲɛnamaw ta ka baara kɛ tiɲɛ kan walasa lafiya bɛ se ka na cogo min na a wari min dira aw ma sɛnɛkɛlaw n'a y'a k'a kɛ cogo la bila hali ni sa mana i y'a faamuya la sɛnɛkɛfɛn bɛ ɲa hali ni sa mana sɛnɛkɛfɛn bɛ sɔrɔ wari min dira aw ma bilahi n'a y'a k'a kɛ cogo la san yɛrɛ kana na walahi sɛnɛkɛfɛn bɛ ɲa an b'a fɔ an balima bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan walasa n'an bɛ fɛ mali ka lafiya maliyɛndenw ka lafiya sɔnjugu minnu bɛ an n'an b'o de bila ka kɛ asimi ɲɔgɔn ye ka kɛ hɔrɔntigi ni danbetigi ko amisi parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ bɛɛ de bi i jeniyɔrɔ fin walasa jamana bɛ se ka jɔ cogo min na a ka fɔ mali sɛnɛkɛlaw ye an bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye wari min mana d'i ma k'i k'a kɛ min ye i jija i k'a kɛ o ye wari min mana d'i ma k'i k'a don fɛn min na a don o la kana taa kɛ ma fami dabɔ de kana wari ŋanamu sinon kiiritigɛla ninnu t'an t'u bolo bi dɛ wari fɛn fɛn bɛ ka di bi k'a ka kɛ min a bɛɛ bɛ ka contrôle bi sɛgɛsɛgɛli bɛ ka k'a bɛɛ nɔfɛ n'i ma k'a kɛ cogo la dɛ i bɛ taa kaso la ni wari dira aw ma k'aw ka kɛ min ye n'a ma kɛ a ye mamadu kasonkɛ de bɛ yen dɛ a bɛɛ bɛɛ nɔfɛ komi mɛlɛkɛ bɛ hadamadenw nɔfɛ cogo min na an bɛ asimi fo a bɔra ka nin wariba de di sɛnɛkɛlaw ma ala ka barika don sɛnɛkɛlaw la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Niger ne balimaw Niger ye faransi fantanya ka bantanya ka faransi kɛ nanbara ye faransi tagamana ka segin ka ŋunuma o de la bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa Niger président bɛ se ka bɔ yen cogo min na ala ka barika don Abdramane Tchani na Niger président Abdramane Tchani ne balimaw non cɛ ka kɛ cɛ ye quoi bilahi cɛkɔrɔba in bɛ baara la bi a ka bon hakili ma Niger président i b'a dɔn faransi tun bɛ taa lithium bɔ comment ça s'appelle Niger kɔnɔ lithium ka taa lithium bɔ Niger kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o tun b'a kilo san Nigériens bolo ka a kilo o tun b'a kilo san dɔrɔmɛ 8 de lithium kilo dɔrɔmɛ 8 o bɛ taa feere Allemand ma i y'a faamuya b'a la 300 euros 400 euros 500 euros kilo kelen o tun bɛ taa lithium kilo san Nigériens bolo parce que Niger tun bɛ komi français de ta Bazoum de tun bɛ fanga la papara o bɛ c'est que Niger dugukolo fɛn dugumalaw i y'a faamuya u ka dugukolo duguma fɛn minnu bɛ k'a bɛɛ labɔ ka sɔrɔ k'u bolo lasɔn ka fitinin di olu ma u yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ ta o de tun ye nin ye o fɛn min tun bɛ Niger dugukolo duguma k'a daminɛ sanu lithium i y'a faamuya b'a la a sugu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ tun ye faransi de ta ye depuis Abdramane Tchani nana a y'o bɛɛ tigɛ faransi tun bɛ lithium kilo kelen o tun b'a sa dɔrɔmɛ 8 de o bɛ taa feere Allemand ma i y'a faamuya la 30,000 i y'a faamuya 30,000 40,000 50,000 60,000 kilo kelen o bɛ c'est que o bɛ taa san o bɛ taa ta Niger o tun t'a san yɛrɛ dɔrɔmɛ 8 o ye mun ye dɔrɔmɛ 5 c'est zéro o tun bɛ taa Niger dugukolo fɛn min b'u ka dugukolo duguma ka taa bɛɛ ta o bɛ sɔrɔ ka taa feere sɔngɔda gɛlɛnw na k'u ka jamanaw jɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma ni faransi laban cogo ɲana i k'a fɔ ne ma ko tu ɲa mɔgɔ den tagatɔ filɛ dɛ o ye mɔgɔw tɔɲɔ ka jamanaw ci ka joliw bɔn i y'a faamuya ka mɔgɔw danbe b'o la ka sira kɛ mɔgɔ ka taa bin mɔgɔ kan k'u ka hɛrɛ ta quoi faransi y'o de kɛ quoi o tɛ dan o ma dɛ o bɛ tila k'i faga k'i ka jamana ci k'i ka hɛrɛ bɛɛ ta depuis Abdramane Tchani nana a ko k'o tɛ kɛ tuguni i y'a faamuya b'a la faransi tun b'a ta Niger prix min na i y'a faamuya b'a la ka tila ka taa feere Europe ma 300 euros 400 euros Abdramane Tchani ko k'o de bɛ don Niger lithium na bi o bɛ taa feere sɔngɔ min na Allemagne o bɛ taa feere sɔngɔ min na Belgique o bɛ taa feere sɔngɔ min na k'o bɛ n'a ta o da kelen de la 60,000 i y'a faamuya b'a la a kilo kelen bɛ san o de la walima 70,000 a kilo kelen bɛ san o de la dɔrɔmɛ 8 t'a sɔrɔ tugun Niger kɔnɔ faransi tun bɛ taa i y'a faamuya lithium kilo kelen san i y'a faamuya uranium kilo kelen san comment ça s'appelle Niger dɔrɔmɛ 8 o bɛ taa feere Europe jamanaw ma i y'a faamuya b'a la 30,000 40,000 50,000 ka Bazoum to fanga la lithium kilo kelen o tun bɛ taa ta Niger dɔrɔmɛ 8 o bɛ taa feere Européens ma i y'a faamuya o bɛ taa kilo kelen feere Européens ma comment ça s'appelle 40,000 50,000 50,000 bi Abdramane Tchani ko n'u mago b'u ka lithium na i y'a faamuya b'a la a kilo kelen 40,000 50,000 50,000 de
Niger bɛɛ bɛna lafiya sisan Nigérien bɛɛ bɛna baara sɔrɔ sisan Nigérien tɛna taa tunga la tuguni Niger bɛna jɔ ka tɛmɛ Dubaï kan parce que mɔgɔ tun tɛ yen bi mɔgɔ b'u bolo c'est pour cela que hali bo b'a la ko Bazoum ma ko Bazoum ma fanga bila waati min na Bazoum su donna waati min na Bazoum kɛra jugu sago ye hali bi Macron ninnu bɛ kɛlɛ la o ni Ado ninnu ko faut que Bazoum ka segin a nɔ na parce que ka Bazoum to yen i y'a faamuya wa Niger tun y'u ta ye fɛn fɛn tun bɛ Niger dugukolo duguma a bɛɛ tun ye Faransi ta ye Abdraman Tchani nana o tigɛra min kɛ o tɛ fɛ k'o ye parce que n'i y'u ka hɛrɛ tigɛ n ka cɛ o tɛ to yen dɛ o tun bɛ taa lithium kilo 1 ta Niger dɔrɔmɛ 8 kɛmɛ 8 tɛ dɛ dɔw ko kɛmɛ 8 tɛ dɛ dɔrɔmɛ 8 don dɔrɔmɛ 8 o bɛ taa feere Allemagne ma 30,000 40,000 50,000 a bi Abdraman Tchani n'o ye Niger président ye ale fana ko o bɛ taa feere sɔngɔ min na dɛ k'o bɛna san olu bolo o prix kelen de la n'u t'a san o la u k'a to yen parce que a b'olu de mago dilan avion tɛ se ka boli ni lithium tɛ avion tɛ se ka boli ni uranium tɛ batterie tɛ se ka dilan ni nin tɛ diɲɛlatigɛ foyi tɛ se ka kɛ ni uranium tɛ uranium de bɛ kɛ fɛn bɛɛ ale de bɛ kɛ ka avion dilan ale de bɛ kɛ ka batterie dilan ale de bɛ kɛ ka fɛn bɛɛ dilan telefɔni fɛn bɛɛ satellite uranium de bɛ don a bɛɛ la Abdraman Tchani ko à partir de maintenant uranium kilo 1 50,000 Niger kɔnɔ kilo 1 40,000 50,000 mais ka taa ta yen dɔrɔmɛ 8 ko Bazoum tɛ yen tuguni ale de bɛ yen le bonheur de Niger o de bɛ ɲini fɔlɔ i ma o tɛ cɛ fɛ yan danbe bɛ mɔgɔ mɔgɔ la tubabuw t'i fɛ mɔgɔ mɔgɔ b'i faso fɛ tubabuw t'i fɛ wa tubabuw ye mɔgɔ mɔgɔ tanu o ɲɔgɔn fasoden jugu tɛ o ɲɔgɔn faso kumasoluden tɛ yen o ɲɔgɔn bɔ fusafo tɛ yen i ma hali bi o bɛ Bazoum fɛ yan ko Bazoum ma démissionné dɛ Bazoum ka segin fanga la hali bi o bɛ labɛn na dɛ hali bi tubabuw bɛ labɛn sugu bɛɛ la u ka sɔrɔsiw bɛ ka taa jigin Côte d'Ivoire minɛnw bɛ ka taa jigin Côte d'Ivoire i y'a faamu o bɛ ka Tchad ninnu k'u bɛɛ pousse k'u b'u bila Niger la mais an jɔlen bɛ yen Faransi tɛ se Mali la bi kuma ma se Mali ni Niger ni Burkina ma Faransi tɛ se Mali kɛlɛ na bi n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma minɛn mun b'u bolo o ɲɔgɔn de b'an bolo cɛw o cɛ mana maga Niger la bi i y'a faamuya Mali b'i kun ci k'i dafara k'i ka dugukolo ka bɛɛ yɛlɛma ɲɛjugu kan o se bɛ an ɲɛ bi satanden bɛ an bolo Mali bolo bi satanden b'an bolo bi minɛn fɛn fɛn bɛ Poutine bolo a y'a ɲɔgɔn dɔ di Mali ma ni se tun t'an ye nin kafiri nin tun b'an danbe bɔ an na k'u ka hɛrɛ tigɛ k'u bɛ lafiya bilahi i tɛ lafiya nin se b'an ɲɛ bi min ye Niger président ye a bɔra ka nin baara ɲuman de kɛ ko uranium tɛ ta dɔrɔmɛ 8 na Niger kɔnɔ tuguni uranium kilo 30,000 40,000 a bɛ feere o de la Niger ni min b'a san i b'a san n'i t'a san i k'a to yen parce que e de mago b'a la Ala ka barika don comment s'appelle Abdraman Tchani Ala ka barika di la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso Côte d'Ivoire Burkina ni Côte d'Ivoire bi o kɛra komi sinamaw n ka cɛ o ka so tɛ mɔgɔ daga kelen kɔnɔ tuguni Burkina sɔrɔdaso minnu tun taara formation na u ka denmisɛn minnu tun taara formation na Côte d'Ivoire tellement que Ado Macron y'a poussé Macron y'a bila baara la wari fɛn fɛn dira Ado ma a ma se ka foyi ɲɛnabɔ hali bi Macron n'a ka bisan bɛ Ado nɔfɛ ko fo k'a ka dimi don Burkina la de e dun tɛ se ka dimi don Burkina la Burkina bɛ Côte d'Ivoire ɲɛ bi Burkina bɛ se ka Côte d'Ivoire bunte bi bilahi n ye n kali Ala la ni kɛlɛ wulila Côte d'Ivoire ni Burkina cɛ ni Burkina ma tagama aw kan k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya rɛkɛn minnu tun b'a bolo u bɛɛ bɔra ka bin a ko kan avion minnu tun b'a bolo ko rɛkɛn ni fɛnw u bɛɛ binna ɲɛna aw ka défilé la a bɛɛ binna a ko kan a bɛɛ bɔra sanfɛ ka bin drone bɛ Burkina bolo bi Albatros b'u bolo bi Arafat b'u bolo bi fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina bolo bi Ado n'i ma segin kɔfɛ i tɛ se Burkina la bi dɛ n'i ma Burkina ye k'a to yen Mali b'a kɔfɛ Burkina sɔrɔdasi denmisɛn minnu tun taara kalan comment s'appelle Côte d'Ivoire Ado y'a essayé k'olu bloquer k'olu tɛ taa Burkina tuguni n ka cɛ denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini n bɛ segin a kan Burkina denmisɛn minnu tun taara formation kalan Côte d'Ivoire Ado y'a essayé k'ale b'u bloquer k'u tɛ taa Burkina tuguni Ibrahim Traoré dakuruɲa kelen n ka denmisɛn minnu bɛ yen ni m'u bila u kana Burkina kɔnɔ bi
y'a faamuya bala ni ye ɲa tugu ka ɲa dayɛlɛ k'an ka denmisɛnninw sɔrɔ yen n bɛ kodi ka garankɛ ma min da b'a wolo kan a don ka sira ka fan bɛɛ kɛ sɔnima kunne ka tila ka burukina denmisɛnninw a yɛrɛ ka kariw dɛ k'u bɛɛ bila kariw kɔnɔ ka n'u lajigi burukina faso n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se bilahi walahi hali dugu min tɛ Côte d'Ivoire ye burukina bɛ se ka tagama kan bilahi walahi ala min tɔgɔ ye ko walahi hali dugu min tɛ Côte d'Ivoire ye burukina bɛ se k'o ci bi a ye nin stratégie ta tellement que dimi b'u la burukina bɛ ka segin a danbe kɔnɔ ale tun bɛ jɔnya la ale bɛ makɔrɔ ko komi wulu n'a ko kala ko burukina denmisɛnninw k'o tɛ taa burukina tuguni a dɔn ko comment ça s'appelle Ibrahim Traoré ko n'i ye n ka denmisɛnninw sɔrɔ i bolo ye n bɛ kodi ka garankɛ ma min da b'a wolo kan a ye a de ka communiqué dɔrɔn a ye kariw tugu ɲɔgɔn na ka burukina denmisɛnninw bɛɛ bila kari kɔnɔ ka t'u jigi fɔ burukina bana jugu fura ye fura jugu ye a bila an t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na a ma ɲɛ sɔrɔ o la min ye Côte d'Ivoire ni burukina ye burukina bɛ n'i bɛ taa Côte d'Ivoire ni l'espace t'i bolo i tun bɛ n t'a dɔn 1000 de sara burukina bɛ n'u bɛ bɔ Côte d'Ivoire burukina ko bɛ taa Côte d'Ivoire ni l'espace t'i bolo i bɛ 1000 de sara Ibrahim Traoré y'o fana mɛn Ivoirien min n'i bɛ bɔ Côte d'Ivoire k'i bɛ don burukina ni l'espace t'i bolo i bɛ 6000 de sara cɛ ka kɛ cɛ ye sa bilahi cɛ ka kɛ cɛ ye a dun y'a essaye ka Ibrahim Traoré bagabaga a ka denmisɛn minnu tun bɛ Côte d'Ivoire formation na k'olu sen tɛ don burukina tuguni cɛ ye téléphone ta k'a wele k'a ka denmisɛn minnu bɛ a k'u labila a ye denmisɛn ninnu labila olu ɲuman donna burukina a y'a dɔn ko solution t'a la Ibrahim Traoré tɛ se ka kɛlɛ Côte d'Ivoire ni burukina cɛ ni burukina denmisɛnninw bɛ taa Côte d'Ivoire wari ɲini na walima n'u bɛ taa ci la ye ni l'espace t'i bolo a don c'est que a y'o sariya fana ta i tɛ don ni l'espace t'i bolo i tɛ don n'i ma 1000 sara Ibrahim Traoré bɔra o kalama Ivoirien min fana n'i bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire k'i bɛ don Burkina Faso ni l'espace t'i bolo i bɛ 6000 de sara olu y'a daminɛ ni 1000 de Ibrahim Traoré y'a daminɛ ni 6000 de cela veut dire que Burkina mago tɛ Côte d'Ivoire la tuguni Burkina seginna danbe kɔnɔ baara bɛ yen kɛnɛya bɛ yen lakana bɛ ka sabati fɛn bɛɛ bɛ Burkina bolo sanu b'u ka dugukolo duguma lithium b'a sugu bɛɛ b'u bolo Burkina ni Mali Niger ninnu de patron ye diɲɛ Afiriki bɛɛ kɔnɔ bana jugu fura ye fura jugu ye Macron bɛ k'i pousser bolo bɛ ka k'i yɛrɛ kala ye waati min na SNB sa dingɛ da la Ibrahim Traoré Africain bɛɛ bɛ se k'i kali k'a bɛ ka bonheur de Afrique de ɲini Assimi Goïta Africain bɛɛ bɛ se k'i kali ala la k'o bɛ sira min kan o de ye tiɲɛ ye Abdurahmane Tchani bɛɛ bɛ se k'i kali ninnu mɔgɔ 3 bɛ sira min kan walahi nin de ye danbe sira ye sɔsɔ cogo t'a la e cɛkɔrɔba bɛ makɔrɔ ko komi wulu n'a ko kala i denw nana ka sira ɲuman ta alors que i ka tugu i denw kɔ e bɛ fɛ k'i denw faga ka di makɔrɔ ma a tɛ marché bi dɛ walahi n ye n kali ala la ni ma nin sira in bila malo bobaraba i b'o de sɔrɔ continue o don i tun bɛ faransi yan ani Tchad président aw nana janfa min labɛn walahi a tɛ marché o don Alassane Dramane Ouattara min ye Tchad président ye u nana ɲɔgɔn sɔrɔ faransi yan walasa Mali ni Burkina ni Niger bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ninnu tɛ se ka kɛlɛ tuguni se min bɛ faransi o se ɲɔgɔn de bɛ Mali ye minan min bɛ faransi bolo o ɲɔgɔn de bɛ Mali bolo cɛ minnu bɛ faransi bolo o cɛw ɲɔgɔnna de bɛ Mali ni Burkina ni Niger bolo bilahi on est prêt à tout n'i ye kɛlɛ tigɛ an na bi la an bɛ bo tigɛ n'i ye kɛlɛ tigɛ an na bi la an bɛ tagama i kan o se b'an ye bi ni kɛlɛ de b'a bolo a bɛ an bolo bɔnjugu b'aw bolo a bɛ an bolo an ni Irisi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ taa min a bɛ taa yɔrɔ jumɛn a dɔw ye nin de ta ka ɲɛsin Burkina ma parce que Burkina ye faransi ka intérêt tigɛ Burkina ye faransi gɛn o dimi bɛ faransi la faransi tɛ se k'i jɔ cogo de la o bɛ ka cɛkɔrɔba de pousser ka bila Burkina la e cɛ ka denmisɛnninw taara formation na ye n'i tɛ formation k'u k'u bila u ka segin u faso la mais k'u tɛ bɔ Burkina o tuma na ala ye dilan milisiɲɛnw gɛngɛ yan Ibrahim Traoré ko k'a k'u bila sisan a y'u bila ka bɔ a la tuguni ko Burkina bɛɛ tɛ don Côte d'Ivoire tuguni ni l'espace t'i bolo ni l'espace t'i bolo i bɛ 1000 de sara Ibrahim Traoré ko a bon Ibrahim Traoré ko a ma ko a bon a ko si
a ko ni fana ka mɔgɔ min bɛ bɔ Côte d'Ivoire kana Burkina ni l'espace tɛ yen o bɛ 6000 de sara jɔn de gagne na Ibrahim Traoré n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ vidéo laban ni Isa Kawuji min ye ale fana bɛ panpan na komi tɛnɛni an ka jugu sago in lamɛn dɛ mɔgɔ min dati banna nafa t'a la tuguni a kɛra jugu sago ye a y'a lamɛn dɛ. wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa gouvernement min bɛ jamana kunna bi a tɛ se o mais a bɛ gouvernement min bɛ jamana kunna bi a ye mun dilan mais non a yɛrɛ ka lajɛ kɛ an k'a ta k'a lajɛ n'an b'a fɛ ka président dɛmɛ le président doit être le président de tous les Maliens. S'il est le président de tous les Maliens, il doit être, c'est-à-dire que, au-dessus de tout le monde, et il doit être vraiment le dernier recours. Malien baby, Inyeshi Mima. La galère. Non, on est biralité au déo. Ambi Kelekono. Aller des chefs de guerre, aller des présidents de transition, aller des chefs suprêmes, et des surcours à Surajido. Ambi Segabo Kelekono Chogodi. Oteka fo. Non, mais même Jamana Moubé Kodji Marva Béboulou, Madriga Gagné Kelela. Tu peux peut-être créer le rapport de force, mais tu finiras par négocier. Mais moyen temps là. Quand vous qui connaissez l'histoire de toutes les guerres, à Labananis qui Gafore. Bon, maintenant, au lieu de dire Mourou de Mono, mais Manière Dama, on y donne des Kelela, on ne sera que des femmes. Bon, nous avons mis à fond à Niaga et de Befra. Non, mais on y donne des Kelela. Bon, men nin jugu sago den la joyan ka nin danga den la joyan ka nin kafiri den la joyan ka nin bonema wolo la joyan nin muso jugu den ka a la joyan nin kafiri den ka la joyan fen dɔnbali den yɛrɛ dɔnbali den ala jugu kafiri 60 ɲama den ni ni lamɛ dusu de bɛ tiɲɛ kɔ nin kan ka minɛ de ka bata sote ka bɔ yen ni ɲɔgɔn jugu sago den tɛ journaliste minnu bɛ taa ni ɲininka aw ɲɔgɔn danga den ma wolo Mali kɔnɔ journaliste minnu bɛ taa nin ɲininka wala aw ɲɔgɔn kafiri den a ma wolo Mali kɔnɔ journaliste minnu bɛ taa ninnu ɲininka aw ɲɔgɔn lasi den ma wolo Mali kɔnɔ mun nafa bɛ nin na ça commence à m'énerver mun nafa de bɛ nin na a y'a yɛrɛ kɛ komi a bɛ Sogɛl de temps gouvernement ma foyi dilan a taara laban ni mun ye ko Asimi bɛ ka mɔgɔw kɛlɛ Asimi bɛ k'a yɛrɛ kɛlɛ k'an ka sigi ka kuma ani jɔn de bɛ sigi ka kuma sigi ka fɔ joli de kɛra yanni bi ka se walima e lahara tun bɛ min wa e siɲɛ joli kɛ Kidali ka Sema Turɔsiw ta k'u bila CNT kɔnɔ ma kɛ yan Sema Turɔsiw joli tun bɛ CNT kɔnɔ Sema Turɔsiw joli kɛra président ye comment ça s'appelle ministre ye siɲɛ joli kɛra Kidali walasa sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ e ɲamaden tun bɛ lahara de yan kafiri den ala jugu bɔnɛma wolo si jugu den wallahi billahi n bɛ koda e ka garankɛ ma min da ba wolo kan komi i wolotɔ i jiginɛ kun de kan i wolotɔ n t'a dɔn i bɔra yɔrɔ min na billahi n bɛ koda e ka garankɛ ma min da ba wolo kan ala jugu kafiri den ɲamaden an tɛ sigi ka kuma dɛ an bɛ t'u ta de k'u bila an pɔsi kɔnɔ k'an bɛ k'an yɛrɛ de kɛlɛ k'an ni jɔn de bɛ kɛlɛ la i ba ma sa i fa ma sa mugu ma ci ka kabila la o de la i sigilen bɛ Bamako i wɔnsɛrɛn kan ko e t'a dɔn k'a ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na nin bilakoro fara 3 bɛ to ka t'i sigi ka jamana dɔgɔya a tɛ ka taa kaso la mais c'est décevant u bɛ n'u jɔ ko démocratie delila ka jamana jumɛn de jɔ aw k'a fɔ ne ye jamana tɛ yen démocratie ye jamana min jɔ a tɛ yen o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ démocratie ye jamana min jɔ a bɛɛ jɔra ni kolo ni fasa de Musa Hamasi jɔ ani dangaden sefu ninnu de bɛ t'u sigi plateau sanfɛ waati min na Kidali kɛra an ta ye o lɔri k'o ka nisɔndiya n'o ye waati min na Mali bɛ ka lafiya waati min na baara bɛ ka kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Mali kun nin dangaden kuntigi ninnu de bɛ t'u sigi arajo la ko foyi ma kɛ Mali kɔnɔ n'i y'a mɛn ko courant jamana de bɛ yen ne tɛ se ka kɛ président ye nin bɛ kuma ka taa min ni président sɔnna anw ka dɛmɛ négociation e ma se k'i yɛrɛ dɛmɛ e bɛ président de dɛmɛ jɔn mago b'e ka dɛmɛ la bi e bɛ se ka tigɛ a ci ya hali e muso ni denw ka sira t'i la hali e muso ni denw bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma olu si ka sira tɛ e la parce que e kɛra ɲuguntanfɛn ye kabila kɔnɔ dangaden kasankɛ feere la i sigilen n'a y'o fɔ ko e bɛ bilahi i ka kasankɛ i bannen bɛ kasankɛ feere ma bilahi i bɛ taa kasankɛ in feere maa si tɛ da e la tuguni e tɛ kɛ papaga ye Mali kɔnɔ tuguni e tɛ tiga ci
e tɛ kɛ foyi de i bɛ kule y'a faamuya fo k'i kɔfɛla fara i y'a faamuya la bilahi jɔyɔrɔ tɛ den ma Mali kɔnɔ i bɛ kule y'a faamuya la fo k'i kɔfɛla k'a pɛrɛn bilahi e tɛ kɛ paga ye Mali kɔnɔ tuguni ma da i la o ka fisa n ka da i la ka tila ka tɛgɛ i la e bɛ taa min e tɛ taa yɔrɔ si i sigi wanzɛrɛn kan ye ko gouvernement tɛ se gouvernement min ye faso jɔ gouvernement min ye faransi gɛn gouvernement min ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ gouvernement min ye Kidali récupéré e bɛ ni mais ko a ka bon ne yɛrɛ comment ça se fait que ninnu bɛ se ka t'u sigi Mali kɔnɔ ka nin kuma sugu ninnu fɔ foyi tɛ ka k'o la quoi o de bɛ ka ne dépasser quoi ça me fait très mal comment nin bɛ se ka t'e sigi ko foyi ma kɛ ko bilahi ko ninnu tɛ se f'a b'a fɔ ko walahi ko ninnu tɛ se ɲamaden kalabantiden e ɲamɔgɔden de y'a fɔ yan ko ni ministre ma bɔra Mali kɔnɔ ko e tɛ kuma tuguni ala jugu kafiri e m'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan ko ni ministre ye Mali bila i y'a fɔ ko e tɛ kuma tuguni i kali fa la k'i kali i ba la k'i kali ala la k'i kali kuranna la ni ministre ma bɔra Mali kɔnɔ ko e tɛ kuma tuguni danbe bɛ e la i ɲugun bɛ bɛɛ la i bɛ nkalon tigɛ i tɛ hɔrɔn ye i y'a fɔ i tɛ hali silamɛ ye wari kosɔn e bɛ sɔn ko bɛɛ ma i sigi k'i kɔfɛla pɛrɛn maa si tɛ bɔ viser yan wa kulen kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u ka place ka d'u ma bilahi i bɛ t'i ka kasanke feere place tɛ di mɔgɔ si ma yan tuguni ka kule ka fanga bagabaga ni place dira e ma i y'a faamuya bala an b'an dabɔ Mali ko la ni place dira e ma an b'a makun k'an dabɔ Mali ko la pewu kulen bɛɛ kun ye place ko de gouvernement tɛ se dɛ gouvernement ka ci ka bɔ yen mɔgɔw ka ta jɔn de bɛ ta l'équipe qui gagne on ne change pas l'équipe min bɛ gagner o tɛ changer e tun b'a kɔnɔ i ye mun dilan a bɛ tila k'i ni jɔ vidéoman minnu bɛ yen olu bɛ taa ɲini de la e bɛ kuma min na taa ɲini tɛ yan a bɛ kuma hali a kunkolo tɛ réfléchir a bɛ kuma hali a tɛ miiri quoi e bɛ kule min na i yɛrɛ ma bɔ i da kɔnɔ ko place ka di e ma k'aw ka ta maa si tɛ ta yan i bɛ kuma fɔ k'i lahara pɛrɛn yan foyi i ka batiri bɛ décharger yan bilahi ɲɛ kali ala la kana jan ka major wele dɛ kana dan ka taa sigi radio la dɛ bilahi bafulu dulo sankolo la bɛɛ tigɛra e la Mali kɔnɔ i ɲugun bɛ bɛɛ la i ɲugun bɛ bɛɛ la kafiriden ala jugu bɔnɛ ma wolo waati min na jamana bɛ ka sana yɛlɛ ni lagasa in sigilen bɛ radio la ko foyi ma kɛ Mali kɔnɔ i b'o fɔ dɔrɔn n bɛ t'i ju minɛ ka don kaso la i b'o fɔ dɔrɔn n bɛ t'i minɛ i y'a fɔ k'i don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Arasbachi bɛ c'est que Arasbachi taara kaso la ko min kama dɛ nin dangaden bɛ ko sira kelen fana ta Arasbachi tun bɛ la gosi min da faso kan nin dangaden bɛ ko ɲɔgɔn de kɛ a ka bon hakili ma e dangaden tun bɛ sente kɔnɔ i ye mun kɛ ni wari dun tɛ vewuti dɔ ni fɛnw i dangaden i tiri yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ i gɛnna ka bɔ yen e de bɛ n'i sigi an da la ko ninnu tɛ se ni ninnu tun tɛ se bi Mali territoire bɛɛ bɛ k'an ta ye ni ninnu tun tɛ se san b'a sɔrɔ i y'a faamuya bala e fa n'i ba bɛɛ fagara ka bɔ Mali kɔnɔ e ka kasankɛ mangasa ye sisan tun b'o sɔrɔ lahara ni ɲɔgɔn dangaden mana diɲɛ kɔnɔ ni ɲɔgɔn ɲamɔgɔden mana diɲɛ kɔnɔ ni ɲɔgɔn batari mana diɲɛ kɔnɔ quoi n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ hali k'i nɛ minɛ ka bɔ an da la an t'i fɛ i bɛ komi samiya bo i nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la n'i kumana a b'an tɔɔrɔ de quoi i kumakan yɛrɛ de man d'an tulo kɔnɔ quoi nafa foyi t'i la i tɛ se ka tiga ci barika bannen den ne ko ninnu ye mun ɲamɔgɔdenw ye mɔgɔ da la ka jamana jɔ kɛ molobaliya ye aw bɔra ka nin minisima kolon in defa yan minisima kana taa minisima de taara marifa di toroso ma ko k'an faga danbe kɛnɛ kan aw bɛ se ka kuma tuguni aw bɔra ka faransi defa yan faransi parfɛn kasa ka di dɛ u bo kasa ka di an ka plainte bɛ Nations Unies na faransi tun bɛ ka toroso dɛmɛ ni marifa ye u k'an faw faga ne t'a dɔn aw bɛ taa yɔrɔ min na quoi mais côté mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini n'i y'a ɲini fana i b'a sɔrɔ continue ka panpan komi tinɛni bilahi ni bɛnbaga bɛ bɛn o b'i kun ci k'i da fara la honte e ye kuma joli fɔ yan ni minisima taara i b'i yɛrɛ faga ni minisima taara e tɛ politiki kɛ tuguni ni minisima taara e tɛ kuma tuguni minisima taara danbe kɛnɛ kan e sigilen bɛ plateau la ko ninnu tɛ se mais ces bâtards là ils commencent à m'énerver je te jure
ni n bɛ taa kaso la n ka taa kaso la ni n bɛ sa kaso la nin ye bâtard de ye ni mayida ye nin dabila ninnu bɛ ka an tɔɲɔ aw tɛ k'u minɛ k'u don kaso la ninnu bɛ ka jamana danbe bɔ a la aw tɛ k'u minɛ k'u don kaso la an b'u bâtard fɔ yan la honte e ɲamɔgɔ tɛ ne fa tun ye nin kɛ sisan bɛ Mali sɔrɔ nin cogo la ninnu ye baara min kɛ ne fa tun y'a kɛ sisan bɛ Mali sɔrɔ nin cogo la a tɛ gouvernement a tɛ Asimi yɛrɛ de fɛ a tɛ Asimi e m'a mɛn ko Asimi kɛ an tɛ sigi ka kuma n'u ye dɛ i y'a faamuya bala an bɛ Mali de ta ka d'u ma ɲamɔgɔ den sigi ka fɔ joli kɛra négociation joli kɛra delili joli kɛra k'u ka mɔgɔ ta k'u bila CNT kɔnɔ k'u ka mɔgɔw kɛ ministre ye walasa u bɛ se ka marifa bila cogo min na u banna ka marifa bila e sigilen bɛ ɲamɔgɔ den kan ko sigi ka fɔ de bɛ fɛn bɛɛ ban an b'u ju ci de ka tila ka sigi ka kuma n'u ye k'u faga ka kidali ci ka tila ka jɔ ni bɛ kɛ maliyɛn ye i bɛ kɛ maliyɛn ye n'i tɛ kɛ maliyɛn fana an jɔlen bɛ yen la déception totale e bɛ kodɔn ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan a y'an tɔɲɔ journaliste minnu bɛ taa ninnu ɲininka bilahi an t'a yafa bi an t'a yafa sini journaliste fɛn fɛn bɛ taa ninnu ɲininka bilahi an t'a yafa o ma an t'a yafa o ma sini ni nin kelen taara sigi n'a ka telefɔni mɔgɔ t'a b'o viser o aw den kolon den ninnu de bɛ taa micro sigi ninnu da la liberté liberté bɛ jamana jɔ wa démocratie bɛ jamana jɔ wa musalaha bɛ jamana jɔ wa musalaha bɛ hali sɛnɛ musalaha tɛ se ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ musalaha tɛ se ka hali sɛnɛ kɛ kuma ma se jamana jɔ ma démocratie démocratie ye jamana min jɔ e kana fɔ ne ye jamana si tɛ démocratie ye min jɔ a bɛɛ jɔra y'a faamuya bala joli de kan n ye nin fɔ ko liberté mɔgɔ minnu bɛ k'an fa n'an baw faga e bɛ k'olu dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamanaw cɛ e bɛ k'olu dɛmɛ k'an ka sigi ka kuma ni olu ye an tɛ sigi ka kuma n'olu ye an b'u ta d'u ko an b'u ta de ka t'u ko walima ka to k'u bɛrɛbɛrɛ ne bolo ko bɛɛ e ɲamɔgɔ den nkalontigɛla kalabanci den ala jugu kafiri hɔrɔnkolo nantankolo danbe tɛ e la bɔkolo tɛ e la e ye ca puru ca de hali e tɛ gawulo ye dɛ e ye ca puru ca de ne t'a dɔn nin bɔra kabila min na kuwa a tɛ malo a tɛ ala dɔn wari kosɔn a bɛ se ka t'i sigi sugu la ka bo kɛ wari kosɔn a bɛ se ka t'i sigi sugu la ka bo kɛ dangaden nkalon joli jɔra e la yan e ye kalili joli kɛ yan n'a bɛɛ jɔra i la yan danbe kɛnɛ kan i kan ka kuma silamɛya kɛnɛ kan i kan ka kuma mɛ dɔ b'i wuluden tigɛ hali a tɛ min an ka jamana bɛ ka basigi waati min na k'aw bɛ taa sigi arajo la k'an tɛ ka foyi kɛ komi wali dusu tɛ kɔ tigɛ sinon ne bɛ taa arajo so in na k'i minɛ k'an sen fili kɔrɔ dangaden nɔgɔlen den sigilen lajɛ a fasalen ko gawo fatɔ e ni ɲakiliba den komi gingi ala jugu bɔnɛ ma wolo dangaden ninnu ni nin jamana in tun b'aw de bolo sisan b'a sɔrɔ aw y'a feere ni jamana tun b'aw de bolo sisan b'a sɔrɔ aw y'a ci dangaden k'i bila sen tɛ kɔrɔ ɲamɔgɔden ba bugɔden ni fa bugɔden faso kumasuluden k'i to sen tɛ kɔrɔ i nana k'i bɛ nin fanga in kɛlɛ a kiri bolo cogo di a laban ni bolo cogo di e de sigilen bɛ k'aw ka ta tuguni an t'aw ta dɛ an bɛ t'aw bila banque mondiale de kɔnɔ an t'aw ta dɛ an bɛ taa trésor public de digi aw kɔnɔ yen wari ko in tɛ yan an bɛ wari machine de bila aw kɔnɔ yen n'o kɛra aw bɛ fa wari la ne ye mun batari ye mɔgɔw da la yan waati min na an bɛ k'an yɛrɛ faga hali ka jamana bɛ ka jɔ ni ɲamɔgɔden ninnu sigilen don ko ninnu tɛ se a bɛ k'a fɔ jamana kɔnɔ bɛɛ tulo b'a la cɛ tɛ ka taa kaso la an b'a batari sauter yan yan'a ka taa kaso la n'an taara mali la kaso tɛ dɛ a y'an bila fo sous-sol la o y'ala ka kaso ye liberté a bɛ tila ka t'i sigi komi ale bɛ siran de ni kumana bɔrɛ bɛ di kungo la i bɛ taa yan fɛ ne tun bɛ siran i tun bɛ maa kungo mɔgɔ bɛ mali kɔnɔ e b'olu ye kuma la mɔgɔ bɛ mali kɔnɔ e b'olu ye nin dabarabadenya la parce que olu bɛ siran de ne tun bɛ siran i tun bɛ maa kun i tɛ siran o danga min b'i kɔ a bɛ ku i la i bɛ danga min b'i kɔ a bɛ ku i la bilahi i kan'i ju minɛ ka bɔ mɔgɔw da la nantankolon ala jugu i y'i kali yan ko ni minisima taara e tɛ kuma tuguni i tɛ nin o kuma la danbe kɛnɛ ka tɔgɔ jumɛn b'e la la honte